Youssou k'a bɛ kelen fɔ Tarawele a kana kɛ fila ye dɛ Bajɛrɛba Kote Youssou Tarawele ni y'an sigilen ye Donkɛ Waro sɛbɛnw kan tiɲɛ lamɛnbaa jɛkulu ani filɛbaw k'u fo k'u waleɲuman dɔn tiɲɛ alamisa ne bɛ kɛ yan Donkɛ Waro sɛbɛn ninnu n'a bɛ fɔ ma nazarakan la ayiwa ko journaux u bɛ bɔ faransikan de la o kumana anw b'a kalan bamanankan la jama fanba ka se k'o faamu yan'an ka don baara la fɛn min lamɛnjɛkulu ye o ka foli tɛna baabu jɛngɛ an bolo kɛrɛnkɛrɛnnen ɲana arajoso 100 caman min n'olu kɔni bɛ an ka baara ta k'a mɔnɔbɔ an n'olu tulukala turu siri bɛ ɲɔgɔn na min kɔni b'a to fa bɛɛ lajɛlen fɛ an ka togodaw la an kumakan ɲuman an'an ja ɲuman bɛ se ka ye cogo min na o fana an bɛ foli kɛ o arajow bɛɛ lajɛlen ye minnu b'an ka baara mɔnɔbɔ dantɛ foli min na kɛrɛnkɛrɛnnena bi an bɛ taa fɔ ɲɛna fɛn min ye arajo watini ye an n'u fo k'u waleɲuman dɔn dantɛ foli min na o n'a arajo caman Mali kɔnɔ minnu b'an ka baara mɔnɔbɔ an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye Youssou fɛn min ye kumaso kɔnɔ yan Ousmane Togo Sira Kamara ka taa bila Bouakar Jarlaba dɔ ninnu bɛɛ lajɛlen bolo bɛ machine na min b'a to ayiwa nimisi wasa a bɛ se ka sɔrɔ jɛmukan la cogo min na ne Antoine Damɛlɛ Youssou Tarawele Youssou Karabasi i k'a dɔn anw de bɛ ayiwa sɛbɛnw b'an bolo ayiwa limanaw tulo an'u ɲɛ gɛrɛsɛgɛ mana kɛ min ye an na to k'a bɔ a dafɛ dɔɔni dɔɔni Tarawele n tɛ sa ni Antoine min fɔ k'i waleɲuman dɔn ka filɛbaa ni lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen fo k'a jira k'a fɔ nin an sigilen kunnafoni kɛnɛ kan ni Ala sɔnna ma a tɛna kɛ basi ye k'a na bi dɛsɛ an bɛ sunkalo la kalo belebeleba o tuma an bɛ dugawu don de kɛ an ka jamana ye Ala k'a basigi Ala k'a basigi Ala ka jamana Ala ka awa min ye jamanadenw kan bɛɛ Antoine maa ka hakɛto an balima chrétiens an b'u fo k'u waleɲuman dɔn Paki o tɛmɛna sisan min ye an bɛ a samɛ da bɛɛ lajɛlen ye min ye awa k'a dɔn Ala ka sijan ni kɛnɛya d'a ma ya Rabbi san wɛrɛ an ka jɛ k'a seli ɲɔgɔn fɛ min ye ntumu kana don a la bisimila jango bagabaga bisimila k'an sigi nɛgɛbere Antoine denmisɛnnin nama tun bɛ nin fɔ a bɛ kɛ ten nka kɔrɔbaya kɛra a bɛ faamu Antoine o tuma a bɛ faamuya saw diɲɛ yɛrɛ i ni kɔ i ni ɲɛ i ni ɲɛ walayi o de ye n de sa ni Youssou sɛbɛn dun bɔ bɛ k'a caya e bɛ fɔlɔ jaso wa ɲadi ma yadiya murankɛ ɲadi ma o fana murankɛ ni ye sɛbɛn di an bɛ sɛbɛn ta sɛbɛn min n'an b'a ta an ka ma ko Express de Bamakɔ l'Express de Bamakɔ a kuma bɛ fɛn min ye i k'a dɔn EDMSA n'o b'an ka kuranko kofɔ kuma kɛ bɛ o kan minisiri min don ni o bɛ o kunna sabali de b'an ka kuranko ani an ka jiko ka taa se dugujukɔrɔ nafoloko ma minisiri Lamini Seydou Tarawele a kɔni bɛ wulikajɔ bɛɛ lajɛlen la min b'a to malidenw nimisi bɛ se ka wasa faransikan la u k'a ma ko le ministre Lamini Seydou Tarawele au four et au moulin o tɛ dɔwɛrɛ su fara tile ka fɛn min kɔni b'a to malidenw bɛ se ka lafiya kuranko la k'o baara o daminɛ bɛ a fɛ hali n'o y'a sɔrɔ a gɛlɛyan bɛ sabu nin waati ninnu na kurantigɛ a sɛbɛkɔrɔ cayalen don nka minisiri kɔni diɲɛ don o don a bɛ fɛɛrɛ kuratigɛ de la min b'a to i ka dɔn kurantigɛ a bɛ se ka nɔgɔya cogo min na maliden bɛɛ lajɛlen ka se ka lafiya waasa EDMSA a bɛ dingɛ min kɔnɔ ka se k'o b'o kɔnɔna la EDMSA gɛlɛyaba de b'a kan a bɛ san caman bɔ n'i k'i bɛna o jɔsi tile kelen i k'a dɔn o ka gɛlɛn dɔɔni o baara o bɛ bɔ a dafɛ dɔɔni dɔɔni minisiri y'o de faamu a y'i kɔ a fa baara in na a bɛ k'a bɔ a dafɛ dɔɔni dɔɔni ka san 30 san 40 fɛn min jɛna ayiwa Youssou tile kelen k'i bɛn'o fura ka bɔ yen bɛɛ lajɛlen ka tɛgɛrɛ fɔ o ka gɛlɛn dɔɔni nka baara maa bonya cogo cogo n'i y'a bɔ a dafɛ dɔɔni dɔɔni baara a bɛ kunjɛ don dɔ la baara fana a nafa b'i ye fɛn min ye Lamini Seydou Tarawele ye minisiri a ye taabolo fila dilan ka bila fɛn min kɔni kaba nana ayiwa cakɛda in na taabolo belebele fila a y'o ci k'o da o tɛ dɔwɛrɛ ye ka fɛɛrɛ dɔw sigi sen kan min b'a to i ka dɔn sɔngɔkow olu ka se ka don bɛrɛ la fɛn min ye wari hakɛ min n'a bɛ bɔ i ka dɔn EDMSA la k'o ko don bɛrɛ la min b'a to musaka o bɛ se ka nɔgɔya cogo min na a filanan o ye kɛlɛ belebeleba ye la fraude yuruguyurugu o suɲɛni minnu bɛ kuran suɲɛ a ko bibi na maa dɔw kɔni bɛ olu dabiri bɛ faso la u bɛ k'a joli min tigiw u bɛ k'a joli min ten jaa ko kuranko kɔnɔna dɔw bɛ branchement dɔw kɛ walima dɔw bɛ suɲɛni faso dɔw kɛ i k'a dɔn a Youssou k'a ka bɔ hakili ma kosɛbɛ nka fɛn min ye minisiri ye a ko fɛɛrɛw bɛna sigi sen kan maa o maa i tɛgɛ maa ta ko in na walima i ye fɛn fɛn kɛ i k'a dɔn ni kiiri tigilamɔɔw i k'a dɔn a n'a ɲɛnabɔ minisiri Lamini Seydou Tarawele a y'a jira k'a fɔ fɛn min kɔni ye fɛɛrɛ caman olu taalen don fɛn min yurugurugu ye o bɛ se ka kɛlɛ cogo min na EDMSA kɔnɔna na sabu n'i y'a lajɛ ko yurugurugu kɛmɛ hakɛ ye bi san o san CFA wari miliyari 7 o de bɛ tiɲɛ faso ye a bɛɛ bɛ taa maa wɛrɛ dufa kɔnɔ
yurukuruku wari o de kan ka kɛlɛ ka bɔ n'o bɛ an ti jɔrɔ kuranko la Youssou Traoré a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a bɛ n'i ɲɛsin o ma k'o furan ka bɔ yen maa maa d'a ma ye o kuma fana na e ni kiiritigilamaw an na ɲɔgɔn ye a ko maa dɔw bɛ olu bɛ wale kɛ i ka dɔn énergie kɔnɔna la wale min ni adamaden yɛrɛ hakili tɛ se k'a faamu fiyewu nin bɛɛ lajɛlen kun ye u yɛrɛ dama bɛ se u ka nafa ni k'a sɔrɔ cogo min fana na n'i y'a lajɛ compteur ko k'olu ɲaami walima fɛn min kɔni ye courant ye ka t'i sigi i ka dɔn fili yɛrɛ ka te k'a sɔrɔ i ma fɛn sara nin bɛɛ lajɛlen fana b'a la walasa ka se k'o yurugurugu jɔ fɛn min ye ministre Lamini Seydou Traoré ye a y'a jira k'a fɔ k'a bɛna fura nin de kɛ k'a jɛ ko ma ko base de données n'o bɛ clients ka base de données ko fɔ a kɔni bɛna o de tɛntɛn k'o fura k'o jɛ nɔgɔ foyi kana se ka y'o la o tɛmɛnen kɔfɛ sɛgɛsɛgɛliw bɛna boloda kuma ni sanga bɛɛ lajɛlen kɔni na k'a lajɛ compteur ko e bɛ yɔrɔ min na i bɛ hakɛ min jeni k'o bɛɛ lajɛlen fana ɲɛdɔn i ka courant n'u sɔrɔ bɛ yɔrɔ min na k'a bɛɛ lajɛlen ɲɛdɔn k'a ban ko baara fana bɛna kɛ n'i fana y'a lajɛ fɛn min yurugurukɛla ninnu ye ka tugu u nɔfɛ kuma ni sanga bɛɛ sabu n'i b'i yɛlɛma o fana b'u yɛlɛma o fana ko maa o maa fana de bɛ n'i minɛna nin ko in na fɛn min i ka compteur ye o bɔli dama tɛ dɛ fɛn min kiiritigilamaw ye i n'olu fana a bɛ ɲɔgɔn ye ministre Lamini Seydou Traoré a y'a jira fana k'a fɔ ko fɛn min ye a bɛ ka hakilina wɛrɛw sigi sen kan hakilina minnu ayiwa n'o bi ayiwa public privé ko fɔ o kɔrɔ de ye k'a fɔ fɛn min kɛnyɛrɛye tigilamaw k'olu fana wele ka na k'olu se don baara in na min b'a to olu bɛ se ka kuranko baara fana kɛ ka dɔ fara i ka dɔn EDMSA ta kan o tɛmɛnen kɔfɛ n'i y'an ka kuran fana lajɛ i b'a ye k'a fɔ groupe électrogène belebelebaden ninnu ayiwa o taji kɔni diɲɛ don o don o kɔni ye ayiwa litiri caman de ye o kɔni ye barikon caman ye o fana fɛn min kɔni a tun bɛ maa kelen bolo fɔlɔ an ka ma ko monopole ministre ko k'o ti ɲɛ fɛn min kɔni ye tajidilaw ye maa fila de bɛ sugandi i k'a dɔn kelen kɔni o bɛ kɛ ayiwa principal ye kelen o bɛ kɛ suppléant ye o kɔrɔ ye k'a fɔ a fila de don ne dɛsɛra ka na ni taji ye dɔ in bɛ na n'a ye o b'a to i ka dɔn maa kelen di sago kɛ o b'a to hali yurugurugu yɛrɛ i k'a dɔn o bɛ dabila a y'o baaraw fana kɛ min kɔni b'a to groupe électrogène belebeleba ninnu u kana se ka dɛsɛ taji la k'a sababuya kɛ k'a ko bɛɛ lajɛlen bɛ maa kelen bolo fɛn min ye ministre ye ale bi a y'a jira k'a fɔ fɛɛrɛ dɔw fana sigilen don sen kan min b'a to bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ se ka lafiya o don n'a nataw la nka baara min filɛ nin ye a ko tile kelen baara tɛ u bɛ baara kan nka ni baara ninnu bɛɛ lajɛlen kun jɛra don o don Youssou i b'a ye k'a fɔ bɛɛ lajɛlen kɔni na tɛgɛrɛ fɔ i ka dɔn EDMSA ye nka bi bi in na tiɲɛ don ayiwa jiri kana kungo dogo gɛlɛya bɛn nka gɛlɛya fura fana de bɛ ka ɲini dɔɔni dɔɔni min kɔni b'a to a bɛ se ka nɔgɔya sabu bana bɛ don ni fanga min ye bana bɔ dɔɔni dɔɔni dɛ bana bɛ furakɛ dɔɔni dɔɔni ministre Lamini Seydou Traoré a y'a jira k'a fɔ k'a ye wulikajɔ dɔw fana kɛ banque belebeleba min bɛ farafinna tilebiyanfan fɛ yan banque Ouest Africaine de développement BOAD a ye wulikajɔ kɛ miliyari 8 o n'a kunkanfɛn o bɛ se ka dɛmɛ don an ma cogo min na u ka lajɛba senfɛ n'o ye conseil d'administration ye o ta ko 124 i ka dɔn baaraw fana kɛra olu ye danaya ba ta ni k'o da an kan o musakaw fana o wari bɛɛ lajɛlen fana ayiwa o bɛɛ o fana tɛmɛnen kɔfɛ fɛn min ye i ka dɔn fɛɛrɛ wɛrɛw b'a bolo fɛn min ye Lamini Seydou Traoré ye o fɛɛrɛw tɛ dɔwɛrɛ ye n y'a f'i ɲɛna cogo min na ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kɛ ani kɛnyɛrɛye dɔw olu bɛ se ka courant dilan cogo min na i k'a dɔn ka tile bayɛlɛma kɛ courant ye walima ka na ni fɛɛrɛ kura wɛrɛw ye ka courant dilan k'o fara EDM ta kan min b'a to dɛsɛ kana kɛ courantko la o fana tɛmɛnen kɔfɛ fɛɛrɛw sigi bɛ sen kan contrat caman i ka dɔn olu b'a la ka dilan fɛn min miliyari 1000 n'a 400 ɲɔgɔn na i ka dɔn an ka jamana bɛ ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ u ni ayiwa kɛnyɛrɛye tigilamaw k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma u n'an dɛmɛbaw n'a bɛ partenaire technique financier ko fɔ fɛn min miliyari 400 fana ye ka se k'o yuguba ayiwa ka taa bila fɔ miliyari 500 la ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛna yuguba jamana de fɛ min kɔni b'a to an bɛ se ka lafiya wa u bɛ min nɔfɛ u b'a fɛ hakɛ min ka taa don kuranko la don n'a nataw la miliyari 2,300 ayiwa Youssou Traoré a ko n'i y'a lajɛ nin baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ sen na nka dɔɔni dɔɔni a nafa bɛ na ye n'an taara sira kɔrɔ fɛn min ye central 100 mégawatts i ka dɔn k'o bɛɛ lajɛlen o dantigɛra ka ban o fana tɛmɛnen kɔfɛ ka se ka courant fana bɔ ji la i ka dɔn 56 mégawatts kulukɔrɔ o baaraw bɛɛ lajɛlen fana kɛ bɛ min b'a to Bamakɔ ta o bɛ se ka lakana cogo min na fɛn min ye fɛɛrɛ wɛrɛ ye ayiwa Guyina n'o bɛ Kayi mara ko fɔ baara dɔw fana b'a la ka kɛ min b'a to courant fana a bɛ se ka cari fa bɛɛ lajɛlen fɛ cogo min na o fana tɛmɛnen kɔfɛ fɛn min ye an ko ma ko concession d'énergie solaire min ye ka ayiwa tile yɛrɛ bayɛlɛma kɛ courant ye fɛn min ministre ye a b'o wulikajɔw la fa bɛɛ lajɛlen fɛ contrat belebele fila yɛrɛ i ka dɔn o tɛgɛnɔ bila la min kɔni b'a to ayiwa baaraw bɛɛ lajɛlen o bɛ se ka kɛ cogo min na fɛn min ye u ka ma ko mégawatts kɛrɛti o 300 ɲɔgɔn na o baaraw ka se ka kɛ a y'a jira fana k'a fɔ tɛgɛnɔ bila a dɔw kɛra ayiwa ani Orange Mali ni ɲɔgɔn cɛ Orange Mali fana ka tɛgɛnɔ bila kɛ u bɛ courant dilan u yɛrɛ ye k'u mago ɲɛ a la ka tila k'a tɔ fana bila EDMSA ka bolo kan
o baara fana kɛra fɛn min mégawati 25 ye o bɛɛ lajɛlen fana o sigira senga a ko dɔɔni fanajugu a bɛ furakɛ dɔɔni ka ministre kɔni k'a kɛmɛ ka sira min da nin ye nin sira in bɛna kɛ sababu de don dɔ la ayiwa bɛɛ lajɛlen ka lafiya kuranko la ɲinɛ bana n'a sɛbɛkɔrɔ juguyara ayiwa fura ɲuman fana bɛ don dɔɔni min b'a to i ka dɔn banabaatɔ bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ cogo min na nka EDMSA fɛn min ye Lamini Seydou Tarawele a kɛmɛ ka fɛɛrɛ minnu kɔni da jateminɛkɛla caman kɔni y'a jira k'a fɔ ko nin fɛɛrɛ ninnu ayiwa don kɔni n'a nataw la malidenw u bɛna ɲinɛ i ka dɔn kurantigɛ kɔ malidenw u bɛɛ lajɛlen kɔni bɛna nafa fɛn min ye kuranko ye ayiwa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nafa sɔrɔ a la cogo min na a ko fɛn min ye fɛɛrɛ wɛrɛ o fana bɛɛ ka ɲama fana bayɛlɛma ka kɛ kuran ye o baaraw fana bɛɛ lajɛlen daminɛ na fɛn min ye Sanawɔrɔba ye o usine belebeleba bɛna taa sigi ye fɛn min ye mégawati 40 o b'o de bɔ ayiwa fɛn min ye miliyari 130 ɲɔgɔn na ayiwa k'a bɛna maa 600 fana ta baara la Sanawɔrɔba ni Yanjɛ kilomètre 30 don o baaraw fana bɛ ka kɛ o fana ministre ko kuranko la kana to fankelen ma kuran bolo fara ka caya k'a ci k'a caya k'a baara kɛ b'a caya min b'a to ni bɛɛ lajɛlen kɔni dɔɔni kɛ k'o fara ɲɔgɔn kan o bɛ kɛ sababu ye sigidala maa bɛɛ bɛ se ka kuran sɔrɔ i yɛrɛ kɔrɔ nin kun ye sɛbɛn ye an y'a salo ka bɔ l'Expresso de Bamakɔ Antoine tile ta in o kɔni yana tile ba k'an jeni an fana k'a jeni bisimila a bɛ ɲɛ o a bɛ ɲɛ ba an bɛ ministre fo ni wuli ka jɔ Antoine min tiɲɛ yɛrɛ la fɛn tiɲɛnen n'i taara Dar Salam ta in na tiɲɛ yɛrɛ la ni yɔrɔkɔrɔba ye kabini a bɛ kabini indépendance la a bɛ kɛ cogo di a bɛɛ bɛna kurakuraya o kan ka yɛlɛma Antoine nka n'i y'a mɛn min ɲɔgɔnna mina nala fana tɛ embargo in de ye ko in sumaya bisimila a bɛ ɲɛ minɛn minnu kan ka don olu a ko gɛlɛyara a bɛ b'an sɔrɔ ɲɛmaa sɔrɔ an ye ko caman kɛ kuranko la sa bisimila nka a bɛ bɛn an bɛ sɛbɛn na Express de Bamako n'an y'ale ta min ye i hakili bɛ bâtiment administratif an ka foroba cakɛyɔrɔ jamana ka so belebeleba ninnu n'an ka foroba cakɛyɔrɔw kun don an aw ka don o feereli ko la kunkolo dɔw bɛ bin dɛ min ye conseil des ministres min dɔ kɛra o y'a jira k'a fɔ nin so belebele minnu n'o dira a so ninnu a ka lajɛ ka so ninnu sɛgɛsɛgɛ min ye a ko bɛɛ lajɛlen maa min bɛ a ko bɛɛ lajɛlen danganiya ni k'a da kɛnɛ kan o ye ministre Birahima Kemana ye Birahima Kemana i k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye aw k'a dɔn wulikajɔ de daminɛ nin ye n'an ko malikura tɛ se ka kɛ cogo si la min ye fo min ye fɛn minnu bɛ yen ni ɲagami don olu la k'a bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ k'a bila o de kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ min ye office malien de l'habitat Antoine o maa dɔ bɛ yen tiɲɛ yɛrɛ la aw k'a dɔn tɛgɛ kɛra dɔw la dɔ kɔni bɛ yen olu ka baarakɛyɔrɔ yɛrɛ bila fiyewu o bana so ninnu feere cogo de man ɲɛ a so ninnu feere cogo man ɲɛ ayiwa Antoine min ye aw k'a dɔn Musa Jaraka fɔ la a ko kabini san 2013 agence de cession immobilière SA i k'a dɔn min ye an ka bâtiment dɔw bɛ yen n'o an ka so belebeleba den dɔ bɛ yen ni baara tun bɛ k'u kɔnɔ min ye o kɔni min ye olu kɔni feere la min ye 22 kun don nka 17 bɛ yen olu kɔni aw k'a dɔn olu bi si basara ni ka taa n'o ye ɲagami sira fɛ min ye aw k'a dɔn waati min na ni nin ko ninnu fiɲɛ yera min ye ministre ye aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la o y'a jira k'a fɔ min ye nin taabolo min filɛ nin n'o ye ministre Kɛmana ye aw k'a dɔn tɔka jɛ ani k'a dɔn min ye sikasika donna nin ko in na o tuma a ka sɛgɛsɛgɛ min filɛ nin sa i b'a ye k'a fɔ inspection des domaines et des affaires foncières an dɔn olu kɔni ye wulikajɔ kɛ k'a lajɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ min ye aw ka don misɛnw ni kumabaw bɛɛ lajɛlen fɛ feere ninnu kɛra cogo di a latigɛra cogo di feere ninnu yalima ɲagami donna la wa yalima a kɛra jɛleya kan wa min ye aw k'a dɔn o sɛgɛsɛgɛli kɛlen kɔ wa u nana ka n'a ye min ye aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ŋanamu caman yera nin ko in na dɛ ŋanamu min yera la min ye aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la minisiri min bɛ yen n'a ɲɛsinnen don an ka dugukolo kow ma aw k'a dɔn o kɔni o sina k'a dossier t'a bolo la i n'a fɔ aw k'a dɔn logements sociaux o kɛra cogo min na waati min na minisiri nana ka n'a ye k'a fɔ aw k'a dɔn maa dɔw kɛn bɛ ka ŋanamu don a la a kuma yɛrɛ aw k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la ni maa dɔw y'a fɔ réseaux sociaux sanfɛ minisiri kɔni ma dɔwɛrɛ kɛ a sina ka misijugu ta biɲɛ ma ka min ye jɛkulu min bɛ yen n'o bi so di k'a bɛɛ lajɛlen ci ka bɔ yen
andon min ye ka sɛgɛsɛgɛli dabɔ sɛgɛsɛgɛli dabɔle o kɛra sababu ye k'a dɔn awɔ min ye maa dɔ minɛna ni ko olu do awɔ k'a dɔn awɔ min ye olu kɔni olu da su a mɛ bi n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye awɔ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la i b'a ye k'a fɔ awɔ logements sociaux hali ni jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ awɔ min ye 3,000 ani 743 logements sociaux la tranche fɔlɔ min ye 10,2 ani 566 o kɛra logements sociaux o taabolo ye an dɔn na awɔ san 2010 ani 9 waati min na nin ko bɛɛ lajɛlen kɛra sa min ye n'a sɛgɛsɛgɛra min ye awɔ k'a dɔn o kɔni u ye plainte do contre X o kɔrɔ ye ko sɛgɛsɛgɛli bɛ sen na maa kɔni ma dɔn fɔlɔ nka a kɛra cogo cogo bolo bi da dɔ tɔ na o min ye awɔ k'a dɔn ministre ye yamaruya di k'a fɔ a ko bɛɛ lajɛlen ka fɛsɛfɛsɛ k'a ko bɛɛ lajɛlen da kɛnɛ kan min ye pôle économique et financier i k'a dɔn awɔ financier i k'a dɔn olu kɔni ye wulikajɔ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ min ye awɔ k'a dɔn ka nin ko ye a bɛ sɛgɛsɛgɛ cogo min na nin ko ye awɔ k'a dɔn maa minnu bɛ yen n'olu ɲiɲɛra awɔ k'a dɔn a ŋanamu na bɛɛ an dɔn na awɔ k'a dɔn k'a bɛɛ lajɛlen wele k'u kere ni ka tila k'u kiti o tuma an dɔn na awɔ ni min filɛ nin i bɛ k'a fɔ awɔ min ye maître awɔ maa ye sa maître Mungoro Traoré ale huissier de commissaire de justice ale kɔni ye awɔ k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la o ye awɔ k'a dɔn sɛbɛn do o sɛbɛn min awɔ n'o donna an dɔn na awɔ k'a dɔn so 400 ani 62 k'a daminɛ janvier kalo tile 23 san 2020 min ye awɔ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko olu so dira ŋanamu sira kan o kɔni o danganiya kɛra o kan o tuma min ye awɔ k'a dɔn an ka so minnu bɛ yen n'u dira n'o ye aw ka foroba cakɛyɔrɔ so ninnu ye i k'a dɔn an dɔn ministre kɔni ko k'a bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛ ani logements sociaux ko k'a bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛ maa o maa ni awɔ k'a dɔn e ɲiɲɛra la an dɔn na awɔ k'a dɔn i ka wele bɔgɔ jeninen kan o tuma a bɛɛ lajɛlen ka baara kɛ tiɲɛ kan o de ɲɔgɔn tɛ express de Bamako a ye ne sama ka bɔ ale kɔnɔ. I k'a dɔn Yusu express de Bamako an b'u bɛɛ lajɛlen fo dan tɛ foli min na ne bɛ sɛbɛn da sɛbɛn min an ka ma ko 22 septembre 22 septembre sɛbɛn ɲɛ 2nan an bɛ taa ɲɔ ye fɛn min ɲumankɛ bolo ye k'a mɔnɔ bɔ jango an bɛ sunkalo min na min b'a to kɔni bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ se ka sunkalo ayiwa a nafa bɔ cogo min na fɛn min ye o ɲumanya baara o dɔ kɛra o tɛ dɔwɛrɛ ye fɛn min hôpital du Mali la suntigɛ belebeleba dɔ o labɛnna ye i k'a dɔn Genève o bɛ El Hadji Mohamed Sakɔ ko fɔ ayiwa fɛn min ye mouvement jamana kanu o maa ɲɛmaa don ani mouvement jamana kanu a tɔnden fɛn fɛn bɛ yen nin don kɛra nisɔndiya belebeleba ye juma avril kalo tile 15 i b'a ye k'a fɔ fɛn min ye sunkalo yɛrɛ a tile 14 ye i b'a ye fɛn min ye mouvement jamana kanu ye a ɲɛmaaba El Hadji Mohamed Sakɔ ka taa se a tɔnden bɛɛ lajɛlen ma o wulila ni k'u kunda hôpital du Mali kan fɛn min kɔni ye ka se ka taa dumuni di maaw ma ayiwa ka se ka taa dugawu don kɛ maaw ye jango banabaatɔ e yɛrɛ b'a dɔn maa min ni mankɛnɛ ayiwa ani kɔrɔsigibaw degun b'u ka sabu ka d'a ka musaka ko olu bɛ sen na a fɛn min ni suntigɛ ɲɛ ka taa d'u ma ayiwa dɔwɛrɛ tɛ k'a fɔ fɛtigiya don o tɛ a kun de ye sunkalo mana se an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka ɲɔgɔn dɛmɛ o bɛ kɛ sababu ye i ka dɔn dugawu caman olu bɛ jaabi a bɛ kɛ sababu fana a bɛ di maa minnu ma u b'a dɔn k'a fɔ ja anw bɛ tɔɔrɔ la maa wɛrɛw bɛ yen olu ɲɛ bɛ anw na mouvement jamana kanu a ɲɛmaa an y'a f'i ɲɛna cogo min na El Hadji Mohamed Sakɔ i k'a dɔn o ye a ɲɛmaa ye fɛn min ye délégation belebeleba o wulila ni k'u kunda hôpital du Mali kan fɛn min ye baarakɛyɔrɔ yɛrɛ danga ye n'o bɛ honorable Ousmane Kone ko fɔ ale tun bɛ kɛnɛ kan ka se mouvement jamana kanu musoba caman ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan ani tɔnden caman banabaatɔ minnu bɛ yen ka se ka t'u dɛmɛ ka suntigɛ d'u ma nin ko in kɔni a diyara bɛɛ lajɛlen ye hôpital du Mali la suntigɛ bɛɛ lajɛlen k'a kɛ nisɔndiya la sabu ka d'a kan sunkalo ye ɲɔgɔn dɛmɛ waati ye sunkalo ye dugawu don waati ye sunkalo fana nɛɛma waati fana don mouvement jamana kanu El Hadji Mohamed Sakɔ a jirala k'a fɔ k'a bilala o hakilina de kɔnɔ hakilina wɛrɛ tɛ a kun ye k'a fɔ minnu mago bɛ fɛn na olu bɛ se ka fɛn sɔrɔ cogo min na an bɛ lajɛlen ka dɔɔni bɔ ka ɲɔgɔn dɛmɛ o bɛ kɛ sababu ye Yusu i ka dɔn jamana yɛrɛ a bɛ basigi a bɛ kɛ sababu ye i ka dɔn jamana yɛrɛ mɔɔw kanu bɛ na ɲɔgɔn na kosɛbɛ mouvement jamana kanu k'a baara k'a bilala o de cadre kɔnɔna la o de kɛra sababu ye nin wale ɲuman ye a ka se k'a kɛ
ni ye mouvement jamana kanu wɛrɛ ta k'a lajɛ ayiwa wali caman de bɛ jamana kɔnɔ nin bɛna fara olu de kan sabu ɲumankɛ bolo a bɛ ka mɔnɔbɔ fa bɛɛ lajɛlen fɛ dɛmɛ bɛ se ka lase yɔrɔ o yɔrɔ fɛn min ye mouvement jamana kanu ye k'u b'o baaraw kɛ kabi kununko fo ka n'a bila bi la wa k'a ko tɛna dan nin ma i k'a la a bɛ mɔnɔbɔ ka taa fa bɛɛ lajɛlen fɛ sabu diɲɛ don o don o ye ɲɔgɔn dɛmɛ ye kuma dilen ɲɛmaaba yɛrɛ ma Elhaji Mohamed Sakɔ a y'a jira k'a fɔ ko fɛn min nin ŋaniya ye dɔwɛrɛ tɛ ko ye fɛn min ye ale fana ka mouvement jamana kanu musoba minnu b'a kɔnɔ olu de nin ŋaniya ɲuman in da min kɔni b'a to ale fana bɛ se k'u senkɔrɔma don do min kɔni b'a to ayiwa nin baara in ka se ka kɛ sabu mouvement jamana kanu na bɛɛ lajɛlen ni hakilina don n'i y'i ta fɔ a bɛ fara ɲɔgɔn kan de dɛmɛ bɛ se ka kɛ cogo o cogo a dɛmɛ bɛ kɛ o cadre de kɔnɔna la o fana k'a bɛ musoba ninnu fo dantɛ foli min na mouvement jamana kanu musow k'a b'u fo ni k'u wale ɲuman dɔn fɛn min aja caman b'a la caman fana bɛ olu hakilina u ka kɛ aja ye ɲina ayiwa k'a bɛ dugawu don ala k'o bɛɛ lajɛlen fana nɔgɔya ninnu bɛɛ lajɛlen de fara ɲɔgɔn kan ɲumanya bolo ni k'a kɛ fɛn min hôpital du Mali juma tɛmɛnen i ka dɔn wuladaani fɛ fɛn min ye Mohamed Sakɔ yɛrɛ ye Elhaji a kɔni kuma caman fɔ kɛnɛ in kan ka mouvement jamana kanu yɛrɛ tɔnden bɛɛ lajɛlen kɔni jija ko fɛn min ye don o don an ka ɲumankɛ bolo k'a mɔnɔbɔ min kɔni b'a to malidenw olu bɛ se ka lafiya cogo min na o fana Mohamed Sakɔ yɛrɛ a ko ale labɛnnen don kuma ni sanga bɛɛ lajɛlen kɔnɔna fɛn min ye maliden bɛ se ka lafiya sira o sira fɛ i ka dɔn u bɛ jɛ k'o hakilina ta ani ka wulikajɔ kɛ min b'a to u bɛ se ka kɛ waleya ye cogo min na nin kun ye sɛbɛn ye an y'a salo ka bɔ 22 septembre la an dɔn ka Sakɔ fo k'a biba ani wakanɛ an dɔn a fɔra tan de awɔ min ye tiɲɛ yɛrɛ la il faut avoir l'esprit de partage an dɔn ɲɔgɔn dɛmɛ o de ɲɔgɔn dɛ an ka sɛbɛn da sɛbɛn min n'an b'a ta o ti dɔwɛrɛ o ye le véridique kan na a bɛ k'a dɔn min ye a ɲɛmaa kɛ bɛ ka wulikajɔ kɛ wulikajɔ min n'a y'o kɛ i k'a dɔn koba minnu bɛ yen n'olu bolo dalen don kanamu k'a ɲɛta ye wajibi ye Yusu munna général Danbɛlɛ de b'a ɲɛma ma deli k'o f'i ye ko jelikɛ ko Danbɛlɛlaka maa den min lamɔ o tɛ kokolon kɛ ni kanamu taara ɲɛ o maa ka bale la o mon général tɛmɛni sɛbɛn ye bi aw ka dɔn salle de conférence min bɛ yen n'o ye aw ka dɔn salle de conférence conseil national du patronat Mali CNPM ka dɔn awa nin baara bɛɛ lajɛlen a bolo dara caisse malienne d'assurance maladie kanam min ye alamusa awa avril tile 14 san 2022 an dɔn nin kɛnɛ kan o k'a dɔn min ye président du conseil d'administration Mamadi Kane ale tun bɛ kɛnɛ kan min ye o k'a dɔn ɲɛmaaba ye o ye o k'a dɔn médecin général général de brigade min ye Bouakari Dambele i k'a dɔn ani a ka baarakɛla bɛɛ lajɛlen min ye kana a bolofara fɛn fɛn bɛ yen ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ lajɛ in kɛnɛ kan min ye a k'a dɔn a sigira ni sariya bolo min ye o ye sariya bolo numéro 09-010 janvier a k'a dɔn juin kalo tile 26 san 2009 caisse malienne d'assurance maladie i k'a dɔn awa min ye kabini sango min ye a k'a dɔn wulikajɔ kɔni kɛ mɛ ka ko sugu bɛɛ lajɛlen kɛ min ye a k'a dɔn suyɛnni minnu b'a la i n'a fɔ énergie di Mali olu kɛ mɛ ka wulikajɔ kɛ cogo min na maa bɛ yen n'olu bɛ a k'a dɔn suyɛnni kɛ a k'a dɔn nin yɔrɔ kofɔlen na n'o ye régime assurance maladie obligatoire k'olu bɛɛ lajɛlen k'u kɔbɔ fiɲɛ la k'a lajɛ suyɛnni o bɛ se ka bali cogo min na n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye a k'a dɔn tako 22 23 min ye a k'a dɔn wulikajɔ min kɛra i k'a dɔn awa min ye 23 in na an dɔn aw k'a dɔn baara bolo minnu dara kabini san 2020 min ye aw k'a dɔn k'a lajɛ nafolo minnu sɔrɔla o ka jɛ minnu bɛ yen yalima u sera ka baara minnu kɛ o bɛɛ lajɛlen o fɛsɛfɛsɛra a min ye aw k'a dɔn wari a bɛ t'i jɔ miliyari 67 a n'a kunkanfɛnna min ye o ye kɛmɛjɔ min ye 20 a n'a kunkanfɛn 24 o de sɔrɔla o k'a dɔn a kɛra sɔrɔbolo sɔrɔ ye an dɔn min ye aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la k'a sɔrɔ awa min ye miliyari 67 a min ye aw k'a dɔn ani 140 miliyɔn 40 an dɔn na aw k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la o de bɛ aw k'a dɔn san kuru karakuru bɛɛ lajɛlen ma nka olu ye min sɔrɔ u sera k'u tɛgɛ da min kan o ye miliyari 67 ani miliyɔn 300 a n'a kunkanfɛn
andan o b'a jira k'a fɔ awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la baara min n'u y'a boloda a baara ni sababa bɛnna o de kɔnɔna na awa k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la i bɛ k'a fɔ awa min ye kaana min wulikajɔ min n'o kɛra min ye a bɛ Mali fan o fan min ye awa k'a dɔn professeur Kane ale kɔni y'a jira k'a fɔ min ye awa k'a dɔn ODG awa k'a dɔn o bɛ t'i jɔ i k'a dɔn awa miliyari 65 la n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye awa k'a dɔn cotisation min bɛ yen INPS ye awa k'a dɔn ni o bɛ tɛmɛ o ni kanam ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ t'i jɔ miliyari 39 a n'a kunkan fɛnna n'o tɛmɛna ka bɔ yen CMSSI o bɛ t'i jɔ miliyari 26 a n'a kunkan fɛnna min ye awa k'a dɔn PCA a ye nin bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ ɲɛfɔlen kɔ min ye awa k'a dɔn danberekɛ n'o ye awa k'a dɔn Boubacar général médecin général Boubacar Dambele kana a ma ɲɛma ale kɔni y'a jira k'a fɔ min ye awa k'a dɔn kɛn bɛ ka ko sugu bɛɛ lajɛlen kɛ maa minnu bɛ yen n'olu bɛ ŋanamu kɛ awa k'a dɔn min ye nin yɔrɔ kofɔlen na n'o ye kana min da bɛ se ka kari o la cogo min na ani maa minnu bɛna minɛ a la ɲangini min kan ka da u kan a y'o bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ a y'a jira k'a fɔ min ye awa k'a dɔn kanam min ye awa k'a dɔn ni Ala sɔnna ma san nataw u kɛ bɛ ka wulikajɔ dɔ kɛ o wulikajɔ min n'u y'o kɛ o ye Bamako yɛlɛma ye min bɛ se ka kɛ jamana den bɛɛ lajɛlen olu bɛ se ka ye awa k'a dɔn min ye lakana sira fɛ kɛnɛya taa sira kan o tuma n'o ye maladie universelle min ye awa k'a dɔn assurance maladie universelle aramu min ye a kun ti dɔwɛrɛ ka jamana den bɛɛ lajɛlen olu ka kɛnɛya k'a kɔlɔsi ni ka tila ka furakɛli kɛ nɔgɔya la Boubacar Dambele i k'a dɔn awa min ye a ye nin fɔ waati min na a jira k'a fɔ hali bi an ka bɛn an ka don da kelen fɛ jamana in bɛ se ka basigi cogo min na wa an ka baara kɛ ni kɔnɔna jɛlen an ka baara kɛ walasa awa k'a dɔn min ye an bɛ fɛn fɛn ɲini n'o ye sankɔrɔta ye an bɛ se k'o sɔrɔ cogo min na o tuma awa k'a dɔn ni lajɛ min n'o kɛra awa k'a dɔn kanam na ale ye awa k'a dɔn min ye président du conseil d'administration ani ɲɛmaaba ninnu bɛɛ lajɛlen y'o fɛta fɔ Ala k'an kunna ja Usmane Touré ni ale ka fasiri ye Yusufu kumana fɛn min amu fana u bɛ namara bɛ k'o la dɛ dɔw bɛ namara kɛ dɛ maa dama min dingɛ dama min yera o ma jira jamana den wa bɛ min f'i ɲɛna ɲɛmaa damadɔ n'an bɛ se nin ko in na a bɛ ɲɛnabɔ dɛ kanamu ɲɛmaa général Boubacar Dambele Ousmane Karamu Kulubali INPS ɲɛmaa ayiwa Isaka Kone CMSS ɲɛmaa ninnu cɛ saba ka tɛgɛri ɲɔgɔn ma a bɛ o dɔ k'a ma n'u ye maa min minɛ a la u ko a b'a fɔ kada maa ɲɛma ye wa ne mɔɔ lafiya Boubacar Dambele maa mana minɛ a la u ko minɛ k'o ziye i b'a fɔ k'i ye maa faala ye maa min bɛ don maaw n'u ka kɛnɛya cɛ o tɛ maa faala ye o fana an da b'a la nin cɛ saba min filɛ nin ye i k'a dɔn u bɛ n'u tɛgɛri ɲɔgɔn ma min b'a to Mali kɛnɛya ko bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya ayiwa sugu taa waati koromɛ an bɛ taa ka na wa awɔ an ka taa sugu la Ablaye Mayiga bɛ yen bisimila min ye an bɛ sun tigɛ an ka taa kuraverti la nka mɛ 11h de la n ko suntigɛ kɛ an bɛ tila n'an jiginna an bɛ taa de baasi tɛ n'an jiginna an bɛ taa n'an jiginna sisan yanni suntigɛ waati ka jan an bɛ taa sigi clip pharmacie la n'an bɔra i bɛ t'i munumunu ka ciri dɔw kɛ ni tile sulula dɔɔnin i bɛ sɔrɔ ka nkɔrɛ kɛ wa an t'a ko ye ne bɛ taa pharmacie la ka taa n kun don sumaya la ye ka bɛ sɔgɔmada in na o fana kuma kɛ a bɛɛ bɛ yen de o gasi t'i la o fana kuraverti an n'u fɔ k'u waleɲuman dɔn an bɛ taa Usmane Togo fa fɛ a ka munumunu sugu la dɔɔnin an ka sɔrɔ ka na inshallah Antoine bisimila ne dɔnkili ninnu ka di kojugu Sira Kamara tun bɛ k'an fifa radio fan fɛ awɔ k'an fifa radio fan fɛ ni hawani de i bɛ nin bɔsa dɔn wa 1986 hawani dɔnkili a titiri i b'a dɔn Bajala Male ko Celu fo Bajala Male n'i ko Bajala Male tungafɛtalaw de b'a dɔn sabu Segu mara la i b'a ye k'a fɔ maa minnu tun taa tungafɛta kun ye tilema de ye ni sɛnɛkɛ dabaw bilala i k'a dɔn 22 septembre kɔfɛ i k'a dɔn maaw b'u sara faw ni baw la ka dugutaa Minata dɔw bɛ taa Nigeria dɔw bɛ taa Kodowari dɔw bɛ taa Saralo yɔrɔ Saralo an b'a fɔ Sierra Leone de ma ko Saralo o tumana u bɛ taa o yɔrɔ ninnu na kalo 6 kalo 7 u bɛ t'o kɛ ni sanjiko taw u bɛ segin ka na o fana sɔmiyɛ donda fɛ ayiwa sɔmiyɛ donda fɛ bamanan dɔnkilidalaw tun bɛ nin yɔrɔ de fɔ o tungafɛ
talaw ko Badiala Male ko celu fo Badiala Male wa olade ali fengelen be nyini fe na ni nega so bejo nega so kura ngode ko mo nega so kura ko adabla de fu be fe ndogala ko ponku wallahi de sari yusu na ye fara yekele ga kurgo kono o ba ko jako sebe be bulwa sebe mene bulu o ba nyata abere bulwa aiwa o ba ngata banai ngata banai mi sebenda sebe mi ikado ngi nyinga aiwa na mi tanye fe na to nye fe sorde bamako do sorde bamako na nyata ibai ka fo femi sedia we o kala sile me anga jamana kono ya ikado nyaro ale donno na bla sabu kada ka ale mamin no na bla o kara hamidu buliye aiwa fe ngoni oni mali manyema olu manye mana otara femi Mario Gomez Fernandes ye ale Cap-Vert kaye ale ko ndebla la nona o bra la anga jamana nyema be ka foka bengani wati na doni femi ni makura ni sedia ko la sigide on veya aiwa Mario Gomez Fernandes o femi ngoni ni avele ka letane ko nondo ani femi Sadio Camara wi nywanye Sadio Camara re mimbe anga jamana afene tugu kuna ano wi nywanye ana masurna mawbe femi ni akara ikaro ministre so nyirela nyeshi mbe anga lakana ko ma aiwa mamu keneka ka fara ministre Sadio Camara reka okunye général de division Esriki Samake ale secrétaire général et ministère nay ani inspecteur général des armées du service aywa général de brigade Brema Jabate ani ma ba chama fenetiki chama numbela jere me keneka aywa ni yalla je femi ni nyafena tugomna aywa monsieur Mario Gomez Fernandes aywa CDAO kala sile me avea aywa kuma bulla femi nga dogrete siramu me CDAO ni mali nywanje ani gwela mi fana be mali CDAO ni nywanje daduna opman nuna aywa agele ab se ka noga ci ko mina o fero bi tebe siramu fe kuma chama fora ola alno asro alibi bengo ngende kula a femi si ka fo o dama tugu yusu aywa doni ko ame ka nyova mu doni alno asro bela jere sako emi no masoro Goodluck Jonathan ale ko ni CDAO ka tide mi na na ko cha mange bamako ya aywa kaka na kokura mi ngon bato aywa bele jele ko mi se ka hagna fara nyonga wasa gela mi mbi o ka se ka fura ka boy o ni makura naje CDAO ka la sidi ngura me anza ya ko barako me ka ta doni monsieur Gomez sere abole nywanye la ani kuna fondelo nywanye ay kuma chama fo aya jira ka fo CDAO ko ne se ko la bembe ali bi febe ngone sigi ka fo o ka se ka monobo sabu sigi ka fo o ye damu ye wa kwa damala ka fa me o me be mina ke kula Mario Gomez Fernandes nya fena tumuna ale Cap-Vert kay danare dara ale kana ikado Hamidou Boli nona bla envers ay wa CDAO kala sigide mimbe ya yana kan na ya me barala Guinée Conakry o pana ko ma fana do mami na hagle juru tane be ko sebe jamono no nyon je mo abulu nyedo ma do ko basigi me pasri ba ka mana monsieur Gomez fana ikado ka kon onye ministre bi nyi manga jamana ani jamana ro ko nyana boko ma no be able job ko fo ano ko nywanye ay wa nga kuma chama fo bibina ko CDAO se ko labe me ikado ka wuli ka jokono mi ba to albi gwela me ani nywanje agwela bi se ka boy tuko muna o kuma mafo monsieur Mario Gomez Fernandes kwa bismillah anga jamana kono ay ko no fo chawa ya dira ka ko ma ko ndo mami na basigi me jamana no nywanje kuma o yusu kwa bo se ko don ni wi se benye anya salo ka bo sorde e bo makola angone do ngwe andon amidwa ne para amru kuda burkina kayde boy serdi o do no ya bas o nangbe ko do damna be o nangbe dugo ke di jenu ngata fe bi on karle du de anon mi anga indépendant anga l'état mi nyere la mi groupe armé do be lu ko ngembe ka wulika joke aw ka do kai awa mi ale yoro dola kai ikado awa angu ngono ka fo mi armé ko nga wulika jo abonya le do goyi mi albu be ka dangare ke do ko ngono ko niya ko bane ando na atiba yoro ngolo goyi mamunundo ukatika gele mamunundo ufere kabbo nga benata alkado minye nga plan maliko minbe no operation e keletigi ale wulika joke ni yoroko fare nuna alkado amadu kufa ale ni iyada agali oka mado be olu konu gugembe alkado ka gele ata kadani sigida mauga
min kɛra sa min ye an ka wolobasi tabaw min ye aw ka dɔn opération Maliko kɛlɛtigi olu kɔni wulikajɔ min kɛ u taara dasili da ninnu kan dasili dalen sa aw ka dɔn dɔw kɔni bɛ yen caman fara nka maa dɔw bɛ yen olu kɔni donna tufin na min ye wulikajɔ aw waati min na n'o banna ni ninnu gosili banna avion fɛ o maa dɔw bɛ yen olu kɔni seginna min ye u ka seginni min filɛ nin sa min ye dugumaw dɔw kɔni olu y'a jira k'a fɔ ko olu ɲɛ b'u la taa ni ka seginna min ye dugu a kɛrɛfɛla la dɔw tɛmɛna ka bɔ yen min ye Koro ye Koro aw ka dɔn min ye maa minnu bɛ yen n'o ye aw ka dɔn maa minnu n'olu ma ko ladɔn ni marifatigiw don olu fana bɛ taa ni ka segin lajɛtigi dɔ la yen an dɔn na aw ka dɔn ko wulikajɔ fana kan ka kɛ min ye ka dangari o sigi ka fɔ min n'o bɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ n'o tɛmɛna ka bɔ yen Bangasa ani Bayangara min ye jamana caman cɛ mara ye maa dɔw kɔni olu yira la min ye aw ka dɔn dugu kɛrɛfɛdaw fɛ kɔsa na bɛɛ lajɛlen kɔni b'a dɔn min ye Sikaso Kucala an dɔn na aw ka dɔn maa dɔw bɛ yen olu kɔni wulikajɔ kɛ i ka dɔn kɔni maa saba bɔnɛ o nin na min ye douanier dɔ tun b'a la o douanier yɛrɛ aw ka dɔn ka janaja kɛnɛ kan douane maa ɲɛmaa aw ka dɔn n'o ye Amadou Konate ka taa se aw ka dɔn min ye aw douane a baarakɛla caman olu kɔni yera kɛnɛ kan min ye ka taa aw ka dɔn nin douanier kɛ ka taa bila a ka so laban na u ye tasi bila ani bonya sugu bɛɛ lajɛlen ta ka se aw ka dɔn a fure ma an dɔn na aw ka Kucala min ye aw ka dɔn yɔrɔ dɔw bɛ yen min ye Moloba la ani yɔrɔ dɔw fana bɛ yen min ye maa dɔw kɔni olu labuguna tigɛra ye wulikajɔ de kan ka kɛ sa walasa da bɛ se ka kari ninnu ka taa ni ka sigi la nin dugu kɔfɔlen ninnu na cogo min na n'o tɛ armée kɔni bɛ baara la armée bɛ k'a se kɛ wa a bɛ ka ko sugu bɛɛ lajɛlen kɛ min b'a to jamana bɛ se ka lafiya cogo min na a jara ni ale ka fasiri an y'a bɔ indépendant kɔnɔ Yusu min ye terroriste kɛlɛli ye hakilina kɛlɛw don a ma nɔgɔn wa n'a donna a ka gɛlɛn min misaliya fitinin d'i ma waati kunkurunin kɔnɔ sabu jɛmukan ninnu na i ka to ka para ɲɛ kelen kɛ kununko kɔnɔ a b'a to min bɛ kalan mɔgɔw b'a faamu an bɛ taa jamana la an ko ma ko Algérie 89 90 91 Abasi Madani ninnu ka waati i b'a ye fisi waati i b'a ye k'a fɔ gɛlɛyaba kɛra o yɔrɔ in na ayiwa a kɛra hakɛla Alger a n'a duguba minnu bɛ yen hali ni fiɲɛ cira bɔmu bɛ ci ka maanifinw hakili ɲaami hali ni i faratila ka mankan bɔ mɔgɔ kɛrɛfɛ dɔ bɛ kule diɲɛ don o don bɔmu de tun bɛ dasi quartier kɔnɔ ka taa nka Algérie kaw san 20 ɲɔgɔn na dɔɔni u bɛ ka gari don misiri la ayiwa bamanjɛ ka gili tigɛ k'a ban pewu nka a ma diya dɛ a kɛra joli ye dɛ a kɛra tɔɔrɔ ye nka a ɲɛnabɔra min misali laban min d'i ma u delila ka taa u ka gazi bɔyɔrɔ dɔ minɛ k'a koli ka mɔgɔw ta otage la a don kama jamanaba caman Faransiw ni Israël b'o la olu ko k'u b'u dɛmɛ Algérie k'a ka ɲi u ye wele bila preneur d'otage ninnu ma k'a ye maa ninnu labila u ma sɔn Algérie sɔrɔsiw wuli ka jɔ kɛ sataw sara banataw banana bɔtaw bɔra nka yɔrɔ bila la l'armée algérienne o ye misali fitininw ye o n bɛ fɛ k'a f'i ɲɛna an ka jamana ɲɛmaa an b'u fo k'u waleɲuman dɔn jamanadenw fana k'a faamu k'a fɔ ni gɛlɛn ye tile kelen ko tɛ nka an d'a ma la an b'a se sɔrɔ ayiwa Yusu ne y'o sɛbɛn bila an b'an ka faamaw fo dantɛ foli min na sɔrɔsi minnu bɛ kungokolo fanda banda kɔrɔ nin waati in na tile kɔrɔ cicɛn na an b'u bɛɛ lajɛlen fo sabu u bɛ ka faso ni ka kumabɔ an ka foli b'u ye an ka dugawu don b'u ye Yusu ko Ala k'a diya u la ne bɛ sɛbɛn da sɛbɛn min n'an k'a ma ko l'alternance a kuma bɛ min ka bi o de ye Mali lɔgɔliko ye tiɲɛ don lɔgɔli sɛbɛkɔrɔ cayan bɛ jango kɛnyɛrɛ ye lɔgɔlisow ayiwa a caya kojugu Yusu a nafa n'a kɔlɔlɔw ye min ye fasiri kɛba Bintu Napo a y'i da las'a ma dɛ a ko nin waati laban ninnu na n'i ye Mali kalanko yɛrɛ ta k'a lajɛ tiɲɛ don kalanso cayali a sɛbɛkɔrɔ jaramaw ye nka kalanso kɛnyɛrɛ kalanso dɔw bɛ kɛcogo dɔw la a b'a taa n'an m'an kɔlɔsi an ɲumankɛtɔ a laban bɛna taa kɛ tiɲɛni sabu denmisɛnw ka ladamu yɔrɔ o de don jateminɛkɛla caman olu y'a jira k'a fɔ fɛn min kɔni ye Mali kɛnyɛrɛ lɔgɔliw ye n'a bɛ école privée ko fɔ a sɛbɛkɔrɔ cayara Mali la i bɛ se k'a da hali n tɛ bako ye bilen ko nin miliyɔn ko de ye sa o
fɛn min lɔgɔliso ye a bɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ i bɛ lɔgɔliso dɔ ya i bɛ kare fara i bɛ kelen wɛrɛ ye i b'i to munumunu na sugu da la i bɛ kelen wɛrɛ ye i b'i to munumunu na i bɛ lɔgɔliso kelen wɛrɛ ye a ko a kɛmɛ hakɛ ye i k'a dɔn ko lɔgɔliso joli ka caya a ka ɲi sabu jama fana bɛ ka caya dɔɔni dɔɔni ɔ nka fɛn min ye ka se ka hakɛw dafa fɛn min ye a sariyaw batoli ye Yusu k'o y'a dama ko wɛrɛ ye o fana n'i ye ko in lajɛ diyagoya kɔni don jamana ɲɛmaaw u ye wulikajɔ kɛ waati la ayiwa lɔgɔli bɛ se ka surunya bɛɛ lajɛlen la cogo min na o baaraw olu bolo dara maaw ye tɛgɛrɛ fɔ a don kama a jara maaw ye kosɛbɛ kɛnyɛrɛye lɔgɔliso i ka don sɛbɛkɔrɔ cayara sabu ka d'a kan lɔgɔliden cayalen kun jamana ma jamana ka lɔgɔliso kun tɛ se ka bɛɛ lajɛlen ta o tuma bɛnkanw kɛra ka sɛbɛnw dilan ka sariyaw dilan min kɔni b'a to kalan bɛ se ka to kɛnyɛrɛyew ka bolo kan nka taasiraw fana k'o ci k'o jira maaw la a ko n'i ye nin ko in lajɛ ko ɲuman don wa walima kojugu de don bɛɛ lajɛlen kɔni hakilina bɛ sen na n'i ye maa dɔw ɲininka o b'a jira k'a fɔ nin ko in sɛbɛkɔrɔ ɲɛna kosɛbɛ ko nka a bɛ ka taa taabolo fɛ o kɛmɛ ka maa caman fana jɔrɔ nin ko in yɛrɛ a denfaya ma a bɛ se k'a di maa min ma o ye Alifa Umaru Konare sabu o don kama ale de y'a jira k'a fɔ ko un village une école dugu o dugu ka kalanso kelen kɛ o fana fɛn min ye kalan a dayɛlɛ la bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ se ka ayiwa lɔgɔliso dayɛlɛ ayiwa nka danganiya dɔw bɛ yen sɛbɛn dɔw bɛ yen f'i ka olu dafa nka bi bi in na ko in se bɛ hakɛ min ma yalima a fɔra k'i ka kɛnyɛrɛye lɔgɔliso jɔ i kan ka jɔ yɔrɔ min na a n'a kan ka kɛ yɔrɔ min yalima k'o bɛ ka bato bilen wa fasikɛbaa ye mun fɔ a ko jiri kana kungo dogo sabu ka d'a kan jiri yɛrɛ de ye kungo ye ne nana maa dɔ fɛ sisan Yusu ko kungo bɛ ne bolo ko jiri min filɛ nin ye o de bɛ ka ne ka kungo dogo i ye fɛn fɔ e ma foyi fɔ jiri yɛrɛ de ye kungo ye a ɲɛ bɛ min na o yɛrɛ de ye kungo ye a ko n'i ye ko in lajɛ i b'a ye k'a fɔ tiɲɛ ko don bɛɛ lajɛlen bɛ taa lɔgɔli la nka fɛn min ye dɔnniya ye kalan hakɛ n'o ye niveau ye yalima o bɛ yen wa lɔgɔliso bɛ fa bɛɛ fɛ nka yalima dɔnniya bɛ yen wa ɲininkali gɛlɛn o ɲininkali o fana bɛɛ fɛn min ye Mali ye tiɲɛ kɔni don n'i ye jatedenw da an ko ma ko chiffres an bɛ bɛɛ lajɛlen sanfɛ sabu ka d'a kan kɛmɛ o kɛmɛ lɔgɔliden hakɛ min bɛ lɔgɔli la i ka dɔn o ka ca kosɛbɛ ka tɛmɛ jamana caman da kan nka tiɲɛ don maaw kan ka taa lɔgɔli la nka lɔgɔli fana taa kun n'o ma ɲɛnabɔ n'o ye dɔnniya ye o ka gɛlɛn dɛ k'a kɛ mɔgɔw bɛ ka taa ten Yusu o y'a dama baara ye fasikɛbaa ye mun fɔ a ko bibi na n'i ye lɔgɔlisow ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ a bɛ maa dabali ban sabu kɛnyɛrɛye lɔgɔliso dɔw kɔni bɛ olu bɛ wale dɔw kɛ wale min yɛrɛ kɔni ni ɲɛ tɛ se ka yɛlɛ a dɔw la fiyewu fiyewu o bɛ kɛ sababu ye denmisɛnw ka dɔnniya ka se ka dansigi a la n'i ye lɔgɔliso yɛrɛ jɔyɔrɔ lajɛ fɛn min ye sɛgɛsɛgɛliw de kan ka kɛ lɔgɔliso man ka jɔ fa bɛɛ lajɛlen fɛ a ko bibi na lɔgɔliso dɔw tɛngun bɛ sugu la lɔgɔliso dɔw tɛngun bɛ dɔngɔyɔrɔw la lɔgɔliso dɔw tɛngun bɛ minkɛyɔrɔw la lɔgɔliso dɔw tɛngun bɛ yɔrɔ wɛrɛw la ayiwa n tɛna se ka n da se minnu ma Yusu a ko n'i ye nin ko in lajɛ a ko a gɛlɛyalen don ko in a ka lajɛ ba la a ko n'i ye ko in lajɛ maa a bɛ se k'i sigi ka mun kɔnɔ ni nin ye fɛn min ye kala ye denmansa bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ lɔgɔliden de don i den don kala la min b'a to a bɛ se ka dɔnniya sɔrɔ cogo min na nka a ko fɛn min ye kɛnyɛrɛye lɔgɔliso tiɲɛ don a sigira ni hakilina min ye hakilina ɲumanba dɔ hali ni kɛnyɛrɛye lɔgɔliso bɛ kɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ nka a kan ka jɔ jɔyɔrɔ min na a kan ka jɔ ni danganiya minnu ye lɔgɔlimɛtiri minnu kan ka ta ka kalan kɛ n'olu bɛɛ lajɛlen ma fara kan Yusu ko an ka jɔ ka taa ten a laban bɛ kɛ baara ye dɛ a bɛ kɛ baara ye dɛ a ko n'i donna lɔgɔliso dɔw kɔnɔ maa minnu bɛ kalan ye n'o ye mɛtiriw ye ka taa dɔw lajɛ k'u ka dɔnniya hakɛ lajɛ ka kalan di cogo lajɛ a Yusu k'i b'i ɲugun a la o fana ko waati sera jamana ɲɛmaaw k'a lajɛ kɛnyɛrɛye lɔgɔliso a ka ɲi kosɛbɛ sabu ka d'a kan a bɛ baara di maa caman ma a ka ɲi kosɛbɛ a bɛ lɔgɔliso gɛrɛ i ka dɔn denmansaw la ayiwa nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ayiwa danganiya minnu fɔra a la sɛbɛn minnu fɔra a la sariya minnu fɔra a la a n'a sigiyɔrɔ kow n'a kɛcogo n'i m'olu bɛɛ lajɛlen bato i ka dɔn hakilina ɲuman bɛ taa kɛ hakilina kolon ye o fana fasiriba n'ale ye Bintu Napo ye ale kɔni olu ye wulikajɔ kɛ ka ɲɛɲini kɛ ka maa caman da sumusumu kɛnyɛrɛye lɔgɔliso cayali a sɛbɛkɔrɔ ɲɛna a ko nka ale bɛ maa caman bɛ olu t'a danganiyaw dafa o fana jamana ɲɛmaaw de kan k'u jɔ u jɔyɔrɔ la sabu ka d'a kan sariyaw fana de bɛ minnu b'a ko ɲɛnabɔ maa minnu bɛ n'u tɛ sariya sira kan a ka datugu ŋɛn a ma ban a banna ɲinɛ a cayali ko tɛ o a ka kɛ ɲuman de ye kuma b'o de nɔfɛ nin kun ye sɛbɛn ye Bintu Napo ka sɛbɛn kun don an y'a bɔ l'alternance la alternance ne y'ale bila ne bi sɛbɛn da sɛbɛn jumɛn sɛbɛn min ni n b'a ta o tɛ dɔwɛrɛ nouvelle horizon ayiwa an dɔn a ko yalima ɲininkali min n'a kɛra Dɛma Kɔnte fɛ Dɛma Kɔnte a y'a jira k'a fɔ diɲɛ wuli de sera wa a yalima an bɛ ɲɔgɔn ɲininka o la an dɔn ko damadangolo dɔw bɛ kɛ diɲɛ kɔnɔ bi a bɛ maa dabali ban nin ye ko min a bɛ k'a dɔn ni nin ye cɛ dɔ ye min ye a muso a k'a dɔn min ye a muso fa dɔgɔnin
Yusu amuso fa dogomso balomso o ta bramso de o ya ta bramso de e kwa ka muso jume amuso o fa dogomso o ya bura de o bramso do aje kono dawla bismillah gashiti la andon maga ga dogo mi kuna bonne ambe sibalola andon awekado minye aste awekado abewati bo minye nyera la ale furulendo awekado chedoma ninje mi vlene minye awekado nyera la mauda bali bana gwe minye awekado che ani musui ukadi nyuanye bela jele bado ukadi nyuanye wa gele atu ni nyuanye choko shila miye ikado mama delikado nunu nyuanye ninga puma awekado sigida mado rebe olunye bolo nufe awekado kuka awa minye nyere la uka awa furu afuru awekado minye kuna wolo fulu do jugia furu do minye jia furu do nga ode konda nasa minye awekado chedo be ko BF aleni acheté ikado nyerla ube awakado ukadi nyanye koy minye awatu jaraba jarabin ode bu ni nyanye waykado bismillah jarabi la nywana ko gata jarabi akolo giri akono ke furuye andon awakado minye BF ikado nyerla aleni acheté bela jele ko nimbe awakado tare fo ka furula nga minye awakado muso awakado fa o balma muso dobe ale beto kana awakado minye acheté ve ani acheté ubina barola nuna na barola awakado awago tandi kere bafo awano befe ka avoka buramuso o beto kana no nana awakado awaminye nyera la su abise yoro dola minye 23h wati muso bafo le bita minye aburange ko mbata moblila ninga tabla awakado minye so utoro de la otiba minye ananake awakado minye nyere la ni chetara minye chebi doringe yani chekana o jaja ube mobili kono wati mina minye awakado minye kurade bitimenu nu nwanje aide ekura jarabi kurake jarabi nene nyine kura mobili kono maide jarabi kura jarabi nene olube teme onu ni nwanje kwa laba awekado minye nyere la mauta feka mime awekado akero yekwe kuma nyamingo andona akero onu nwanje minye nyere la awekado minye awaburamzo ere wona na kana jarabi awekado minye akoroga demzo ochela temfana na kana jarabi ula miye avocado nyera la no tara blalike wati miye avocado bete beni nyanye ganana kesa miye furumso ladre mi no beso no ye avocado miye cheka furumso ladre miye annake o kone o la jolo de kalo nani e ko nunu mbela jire kera o ajira ka foko kono avocado ko kalo nani jondado a cheke bismillah demso ko ne nuso era furmuso kalo nani ami wo minga lama minye avocado jaja avocado minye bromso fana be no demso avocado atandi no demso tandi furmuso tandi o fana ale fana la joledo e katemwa o doublé aya be Yusuf bisebeni abefara cheno ngo ngele amede andon ko de turati mi wulika jode kerare ni kono fly mi ma kelen fe nga ataba awa mi atabao mi avocado na do na dungodo mi avocado atinya mingo abidore ko na do na dungodo wa sebe ka kala o donde alebi awa donde duge ayi yada nga donge andon biye avocado abo mi yana ngaddo andon awa laba mi tanti yere no ye avocado muso tanti ikado nyera la o fana bina kono la nimbela jele avocado ba kele ndado andon avocado wuliga jo kele mi avocado sigida chokorobaw ana almamiu ikado nyera la mi ye ulu ko ni maso nga jeni ni ko chuko jila o ko lu ku dado ni mala ulu ko ku tu dado avocado ni
nin ko sugu ninnu na wa t'u da don aw k'a dɔn fɛn min bɛ yen n'a bɛ kɛ sira ye k'an ka dabe an'an ka diinɛ aw k'a dɔn ni k'o don aw k'a dɔn ngalama la k'olu ti jɛn n'a ye cogo si la o tuma aw k'a dɔn min ye diinɛ fɛn fɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ o kɔni o ye nin kɔn o tuma aw k'a dɔn nin min filɛ nin min ye a ko kɔni gɛlɛyalen don sa min ye wulikajɔ de kɛlen don ko yalima min ye a bɛna awa muso in de furu wa muso yɛrɛ bɛ t'i jɔ san 34 na ko ma gɛlɛya dɛ nin ko de nɔgɔyalen gɛlɛya ko kuma fɔ na bilen yan ayi a banna o a furu wa o dama tɛ sa e b'a fɔ ko a ko gɛlɛya bɛ wa nin y'a nɔgɔyalen de cogo di fɔlɔ nin tɛ barisew fara ka ban film ma ban e bɛ mun ɲini film na bilen n'an kun taara karate film lajɛ ni barisew fara a de bɔ wa nin film bannen dɛ u b'a fɔ ma ko vihen a banna cɛ ni muso cɛ doroko ɲuwani na ba in an dɔn a ma ɲi dɛ hali ni mɔgɔniya tulonkɛ in an ka sɛbɛn bila sa ni min fara t'a la dɔ la ne bɛ bere fara i kun ala ka hinɛ ni jɛn'a dɛ ala ka hinɛ dɔnkilidala in na lobi ale kuma dɔnkili da ko maa bɛ tulon ni mɔgɔ fɛ ko nka o tɛ tulo ye tɛ tulo ye dɛ aw tigɛ dɛ o kumana nin ko in dɔgɔninw ka ayiwa nimuga tulonkɛ in a ka kɛ ka sɔrɔ a ko ka ca a jɛndi kɛ n'a nka nin bɛɛ la ka doroko nin bɛɛ la Yusu tulo ninnu si tɛ foyi nin bɛɛ la hakilila ko damadɔ a banna hakilila ko don dɛ a ye ka tulonkɛ sugu dɔ bɛ yen an n'o jɛnti kɛ n'a ye o fana ye baasi ti jɛ n'a ye an b'i yɛrɛ fo Yusu sɛbɛn ɲɛna waati a sɛbɛkɔrɔ koron bɛ o la fɛn min an b'a fɔ limana nin gɛrɛw tulo gɛrɛsɛgɛ ninnu ye gɛrɛsɛgɛ bi alamisa don in na ni ala sɔnna ma sini juma ayiwa kɔrɔ Moribo Sanogo ani Yusu Karabati Yusu Tarawele aw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan